An lamɛnbagaw ani an filɛbagaw maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ an'a kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn. Bi ye tarata ye juillet kalo tile 2 san 2024 maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Bamako n'a Tɛnkundugu n'a Bolomadadugu k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn Jani Point ML FM sugandili la yaasa ka se k'aw ka kibaruyaw olu sɔrɔ. Sɔgɔmada in na kibaruyaw bɛna tali kɛ min na o ye sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen min kan ka sigi sen kan bɛn ni kelenya k'o sinsin an ka jamana kɔnɔ maa minnu kan ka o baara kɛ furancɛla fanga ɲɛmaa ale y'i bolo ɲɛsin u ma. Amara nin b'a yira ko dialogue ma mago ɲɛ dɛ. Dialogue de kun kan ka bɔ nin sɛbɛn in nka min fana y'a fiɲɛma wɛrɛ tuguni maa minnu ye dialogue ɲɛnabɔ olu kɛlenw ma 50 de taara olu la fana ka tila ka bila baara la. O kɔrɔ aw ye min kɛ n'a ma ɲɛ an kun bɛ min nɔfɛ a ye n'o baara kɛ sisan. Travail insuffisant et puis bon ne yɛrɛ bolo an bɛ yɔrɔ min na bi nin kun bɛ se ka di comité technique dɔ ma Wage ka baarakɛyɔrɔ u kun kana n'a ye mɔgɔw ka a ye conseil des ministres la bon et puis a bɛ jamana kisi waribɔ dɔ mɔgɔ kan parce que ni mɔgɔ ninnu filɛ nin sisan u tɛna na nin kɛ fu. Bon min ye jɛkulu in yɛrɛ baara gɛlɛya yɔrɔ ye mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la bi o de jama ka ca la kosɛbɛ. Bon diɲɛ bɛ ka évoluer a dɔw bɛ hali téléphone portable ni fɛn ninnu tɛ se a manipuler la bon n'a fɔra n'u ka baara kɛ a ma nɔgɔn dɛ. Olu b'u sinsin mun kan ani bi diɲɛ bɛ ka taa sira min fɛ bon an kɔni b'a fɔ ɲɛmaaw ye nin ko ninnu dɔw kan ka lajɛ ten sa parce que jamana bɛ ka sira mun ta sisan o ye teliya ani maaw ka laɲiniw sabatili de ye. Bon nin ye yani n kana don kuma kɔnɔ an ka titre tɔw fɔ fɔlɔ parce que sɔrɔdasiw olu kɔni ta ye don o don u ma n'u bolo don jɔnmuso n'a kɔladen ye kɛnɛ ka ɲi u bolo majɛ minnu bɛ yen olu ɲɛfɔra kunun DIRPA ɲɛmaa fɛ ale ka laadala la Radio Mali maaw olu tun b'o kɛnɛ kan anw ma yen sɔrɔ olu ye min fɔ an na o da maaw tulo kan. Cour d'assises ale ka session spéciale maa 51 baara o daminɛna kiiritigɛ yɛrɛ bɛ daminɛ bi jorokaw fɛ yen ko min ye kabalen dɔ ye e k'u m'a jeni wa k'u y'a jeni dɛ jorokaw ni Segu mara la kamalenin dɔ ale fana sera ka wuli ka jɔ kɛ ka misi suɲɛ k'o bali tomiya sɛnɛkɛlaw olu b'a la ko alhamdulilayi ko sanji kun fɔlɔ ko o sera olu ma san lycée denmisɛnnin 200 de gɛnna ka bɔ ale la n'o ye lycée Yakuba Traoré ye o ko kɛra cogo di an na o ɲɛfɔ maaw ye seko ni dɔnko kɛnɛ ka ni dɔ ko a t'i fɛ dɔ b'a fɔ k'i dafa ji la ka k'ale da kɔnɔ Salifu Mɔnzɔn Salifu Keyita a bɛ Lɔndurukaw fɛ yen a ye concert 2 kɛ a tɔ tora 5 ye a bɛ k'i dugu dɔ kɛ maa ba 80 u ka stadium de Londres Salifu kelen y'a fa ani maa min bɛ ɲɔgɔn fɛ sa o ye Madu Jabate n'o ye Tumani denkɛ ye kɔra la u kɔni tiɲɛ na u ye baara kɛ funankɛnin dɔ bɛ yen a tun bɛ ndolanci kɛ denmisɛnninw fɛ Aigle Agisidu a kun tununna ko I23 ninnu wele kɛra a ma k'a kana o la ale tun tɛ Monaco wa kabi kadiya yɛrɛ banna ale yɛrɛ tun a porokotora an na o donc k'a welela Faransi a y'i nikisi nagasa ka quart de finale sɔrɔ yɔrɔ la sisan kunnafoni laban bɛna kɛ min ye o man di ngɔni fɔla n'o ye kamalen ngɔni fɔla n'o ye donso ngɔni fɔla ye Madu Sangare peni ale ka janajaw olu kɔni kɛra ala ale ka kalifa minɛ a la an n'a ko kun cɛ n'o o ye bi sɔgɔmada in na Amara. Ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn n'i ye yɛrɛlakali la don o don i t'i bɔ yɔrɔ de la Amara nin waati in na diɲɛ bi a bɛ maa waaju
i yɛrɛ ka kuma don n'i y'i yɛrɛ lajɛ ka sankolo lajɛ ka dugukolo lajɛ ka maaw filɛ ka tila k'i yɛrɛ filɛ i b'a dɔn ko bɛ sen na diɲɛlatigɛ in kɔnɔna na yɛlɛmaw de bɛ kɛ yɛlɛma bɛɛ n'a waati don tasuma nana waati dɔ la o yɛlɛma yera yeelen yɛlɛma yera futinaw yɛlɛmaw yera kuran yɛlɛmaw yera nin waati in na diɲɛ yɛlɛma ko min bɛ yen n'o o ye bɔlɔlɔ sira ye anw ta bɛ sɔn ka k'a la lajɛli ye dɛ amara sibiri don an ye laseli kɛ segukaw fɛ yen an ko fɔlɔ ni maaninfin fatura a fɔ ko ala k'a k'i ma sutura ye nka bi ni maaninfin fatura i lebura de sabu mun na i bɛ lebu o bɛ kɛ ka kɛɲɛ ni waleya ye waleya min b'a to ni i yɛrɛ ka lebu a tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ danganamaya k'a sababuya kɛ mun ye o bɛ sɔrɔ maaw olu y'i dɔn ni min ye ani u m'i dɔn ni min ye i ka nɛgɛjuru sira i ka bɔlɔlɔ sira i ka compte Twitter i ka WhatsApp i ka numéro i ka messagew i bɛ ja minnu bila sutura la i ka téléphone kɔnɔ n'i fatura maa wɛrɛw ɲɛ bɛ d'a kan téléphone kɔlɔlɔ fɔlɔ ye o ye u b'a fɔ ko aw ka Kasimu tɔgɔ ye ja ni ne tun y'a sɔ ye an kun tɛ nin dɔn a la dɛ ja ale bɛ nin kumaba in na don o don bolo tɛ se ka d'a ka téléphone ka ja nin de don amara ne ka téléphone buruna fana a dɔgɔkun kelen ye nin ye ne ti WhatsApp kan n tɛ TikTok kan n tɛ Facebook kan n tɛ foyi kan n jala de bɛ yen n ka téléphone iPhone a buruna waleya in y'a to n ye mun faamu jɛkulu minnu sigilen don ko an bɛ réseaux sociaux kan ɲɔgɔn fɛ amara n'i tɛ yen maa tɛ ɲininkali kɛ n'i tɛ yen maa tɛ kuma i fɛ kelen kelenw minnu bɛ fama k'i ye olu de b'i wele k'i kibaruya ɲininkali kɛ karisa ne ye nin message ci ma i m'an jaabi karisa ne ye nin ɲininkali kira i m'an jaabi karisa ne ye nin bila i fɛ yen i m'an jaabi k'a b'i ye i b'a dɔn ko an ka maaya bɛ ka dɔgɔya amara ni maa fatura bi n'i y'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ ko ala ma hinɛ n'a la n'i y'o bila o ye dɔw ka sanga foli ye ka ban u tɛ taa janajakɛyɔrɔ la tuguni tin mun b'an ni ɲɔgɔn cɛ adamadenya min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ka taa bɔ ɲɔgɔn ye karisa i ni ɲankuma sabula ɲɔgɔn sira taama o de bɛ maaninfinya ja o bɛ ka dɔgɔya hali nɛgɛjuru tali ka téléphone ci k'a fɔ ko karisa i bɛ wa i ka kɛnɛ wa an b'a bɛɛ kɛ message ye an b'a bɛɛ kɛ texte ye an dala kumaw yɛrɛ ka sɔrɔ o ka gɛlɛ bi amara mun wɛrɛ bɛ yen tuguni bɔlɔlɔ sira fɛ o ye i yɛrɛ bɛ kuma minnu fɔ i bɛ waleya minnu kɛ u bɛ jɔn de bolo kɔnɔ dɛ jɔn ta don maa jumɛn bɛ ka baara kɛ n'a ye nin bɛɛ lajɛlen sigilen a bakuruba sun bɛ jɔn de fɛ yen dɛ sabula kɔsa in na anw ye kalan misɛn dɔ kɛ amara kana da a ye faseli ma de i ka téléphone kari k'a fili n'i kɔni y'a bila ka ban banna wa n ye ko dɔ ye e tɛ téléphone jɔ i yɛrɛ la tan k'i bɛna photo ta wa yɔrɔ i b'a digi de hali ni m'a digi i photo taara nin bɛɛ kɛrɛfɛ n'i taara gɛrɛnw na bi i bɛ mɔgɔw sigilen sɔrɔ gɛrɛn na baro tɛ kɛ gɛrɛn na foyi tɛ fɔ gɛrɛn na maa minnu tɛ yen olu de ɲininkali bɛ kɛ maa minnu bɛ yen olu mago tɛ ɲɔgɔn na wa mɔbili bɛ sɔn ka taa yɛlɛ aw sigilen kan k'aw to gɛrɛn na baarakɛyɔrɔ baw bɛ baarakɛyɔrɔ baw la bi baara fanga dɔgɔyara k'a sababuya kɛ baarakɛlaw nikun talen don u maaw talen u kuntilenna talen dugu bɛ jɛ u bɛ fɔlɔ ka fɛn fɔlɔ min kɛ n'u sera baarakɛyɔrɔ o ye k'u ka WhatsApp bila a la k'u ka Facebook bila a la k'u ka TikTok bila a la sabula yen connexion ye fu ye yen courant ye fu ye yen ji ye fu ye adama amara a bɛ k'an ka maaya don ngalama na min ka jugu nin bɛɛ la o y'an ka denmisɛnw ye
kabini den san fitinini a bɛ nɔrɔ ni masimafɛn ninnu de la kalan tɛ maa sɔrɔ kalan foyi tɛ maa sɔrɔ wa ni bangebaaw m'u hakili to o yɔrɔ la aya an bɛ ka fugariya fana kolokolo so wa bi nafa fana bɛ a la amara anw ka tɔn dɔ bɛ yen an carilen don diɲɛ fɛ nka an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama ala ni bɔlɔlɔ sababu an bɛ mun fɔ ɲɔgɔn ye anw fitini anw bɛ nin kɛ k'an hakili lajigin ɲɔgɔn ka barow la ka ɲɔgɔn ka kuma dumanw fɔ ka ɲɔgɔn kibaruya ɲininkali kɛ karisa ne bɛ nin baara in de la n'i ye nin kɛ tan o de bɛ ɲɛ o ka ɲi sɛnɛkɛlaw jɛgɛmɔlaw baganmaralaw kabilaw sigiɲɔgɔnw maa minnu bɛ yen n'olu bɛ baara jɛkulu kelenw na olu fana kɛlen don ka gurupuw dayɛlɛ sanni feere bɛ cogo di aw fɛ yen anw ye nin tigɛ nin b'anw bolo nin sumansi nana nin kɛra tan jɛgɛ dɔ nana sɛnɛ dɔ sɔrɔla olu bɛɛ lajɛlen kuntilenna amara nin fana bɛ kɛ bɔlɔlɔ kan o fana ka ɲi n'i ye fɛn kolon fɔ jɔn ko ala ɲuman fana fɔ nka mun ka jugu nin bɛɛ ye nin si fɛn tɛ to anw fɛ yan e yɛlɛla bɔlɔlɔ kan i ye forfait 20 san o a 20 bɛ di maa min ma e t'a dɔn i ye 100 san o kalo la i ka wifi o a tɔnɔ bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ o an k'an teliya an ka nin ɲɛnabɔ o nin bɛɛ lajɛlen ye diɲɛ jugu mɔgɔw de sigilen ye anw ta kɔni ye k'an ka wariw don a la su ani tile amara n y'a f'i ɲɛna kabi alamisa ne ti bɔlɔlɔ kan ni limana kelen kelenw bɔra a la sɔgɔma o sɔgɔma ne bɛ message ci mɔgɔw ma hali n yɛrɛ t'a mɔgɔ da dɔn mun ye weleli kɛ karisa an famana k'i ye o ka dɔgɔ dɛ o kɔrɔ adamadenya o bɛ ka dɔgɔya maaw ɲininkali o bɛ ka dɔgɔya ka taa bɔ maaw ye o bɛ ka dɔgɔya magoɲɛw bɛ se ka kɛ n'a ye kalanw bɛ se ka kɛ n'a ye dɔnniyaw bɛ se ka sɔrɔ n'a ye nka anw ka jamana kɔnɔna na bi kɛmɛ kɛmɛ siradala maa minnu ka ca ni bɛɛ n'o ye denmisɛnw ni musow ye olu de b'a ka su ani tile ka baara jumɛn kɛ n'a ye a nafa foyi tɛ se fɔlɔ u yɛrɛ ma o ka dɔgɔ kosɛbɛ a nafa foyi tɛ se du ma a nafa foyi tɛ se kabila ma wa a nafa foyi tɛ se jamana ma n'i ye fɛn y'a kan ko maaw bɛ ka girin min kan fanɛni banɛnikɛlaw olu de bɛ lajɛ kosɛbɛ ɲɔgɔlɔnbɔlaw olu de bɛ lajɛ kosɛbɛ dɔnkilidalaw olu de bɛ lajɛ kosɛbɛ ka kunnafonidilaw kɛ o naani n'a ye maa minnu bɛ an lamɛnbaaw ka hakɛ to maa minnu bɛ kuntankow kɛ n'i y'olu ka vie lajɛ ka kunnafonidilaw ni sɛbɛkɛlaw taw lajɛ i b'a dɔn o yɔrɔ de la k'a fɔ ko a cɛ ka jan ɲɔgɔn na amara hali sisan ni ne ye n sigi sisan k'a kɛ ka don asimi ninnu na sisan e bɛ fili an ka page ma sisan mais an bɛ ka nin min kɛ nin o jama tɛ se ka caya parce que mɔgɔ b'a fɔ ko nin ye ninnu kungo de ye donc an ka hakili to an yɛrɛ la diɲɛ bɛ ka taa sira min fɛ adamadenya an k'a don bɛrɛ la anw yɛrɛ ka jamana yɛrɛ min ka di k'i sen doni ka taa bɔ mɔgɔ ye ka taa bɔ i balima ye ka taa bɔ i sinji ye ka taa bɔ i teri ye ka taa bɔ i limana ye ni kungo y'a sɔrɔ i ka y'a kɛnɛ kan ni hɛrɛ b'a fɛ hɛrɛ tana b'a fɛ i ka y'a kɛnɛ kan n'an y'o bɛɛ kɛ telefɔni ye k'o bɛɛ kɛ whatsapp ye k'o bɛɛ kɛ message ye k'o bɛɛ kɛ texto ye k'an tɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ an tɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ an tɛ se ka ɲɔgɔn kungo kɛ an ka maanifinya min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ an tin min donnen don ɲɔgɔn na an b'a dɔgɔya n b'a faamu minnu bɛ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ an n'olu k'a kɛ ten nka anw minnu bɛ ɲɔgɔn kan dugu kelenw na kin kelenw na baara yɔrɔ kelenw na an k'a jateminɛ dɛ nin ye bi ye a sinaba bɛna kɛ cogo di sɔgɔmada in na n ko n bɛ nin fɔ sabula n ye ko dɔw ye olu dɔw ye nisɔndiya kosɛbɛ nka n ye dɔw ye olu dɔw o degun ka bon amara ne kɔni ye leçon min tire ne yɛrɛ kelen ta dɛ hali ni ne ma taa whatsapp ninnu kan tuguni a ka ɲi aw na baara k'a ka ye parce que ne ye min ye i b'a dɔn ko maa mago sago man ko walima wali kungo la koyi nka i k'a kɛ ni bɛrɛ ni hakili o de ɲɔgɔn tɛ ko ɲɛnɛma o man diya ka dɛ ala ko tiɲɛ anglais bɛ kalan yɔrɔ jumɛn ne bɛ nin recherche in na n bɛ ka nin ɲinini kɛ a bɛ sɔrɔ yɔrɔ jumɛn ni mɔgɔ ninnu y'an wele a bɛ kɛ cogo di
nin dogu me jamana kan mese ka mun kɛ mese ka mun faranta kan ntato filɛ ni ɲɔgɔn ye na ne yɛrɛ tɛ ninnu dɔn ngu ɲini k'u dɔn kari yani ka se a fɔra ko a ko nin kunnafoni bɛ o de ka dɔgɔ a kan kosɛbɛ anw fan fɛ anw ta ye mun ye anw b'a san de k'a wari ci u ma dɔw bɛ yen bi olu fana bɛ ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la an ka tiɲɛ fana fɔ bi YouTube kan denmisɛnnin caman talen don a kan u bɛ k'a tɔnɔbɔ hali m'a ye bi alimami caman bɛ yen u tɛ sɔn i ka t'u ka kutuba enregistrer mori caman bɛ yen bi u tɛ sɔn i ka t'u ka kumakanw ta parce que u yɛrɛ bɛɛ kɛlen don ka compte YouTube sigi nafa de b'a la ni jama ka ca kan u b'a musaka sɔrɔ donc mɔgɔw tɛ min faamu nɛnini ni ɲɔgɔn burujali ni fɛn minnu bɛ kɛ a b'a fɔ ma ko clash ni fɛnw ani bezi ninnu nin bɛɛ ye wari ɲini fɛɛrɛw de ye bɔlɔlɔ sanfɛ n'o tɛ a tiɲɛ ka dɔgɔ anw nalomaw de b'u nɔfɛ a la o ye bingini jo t'a la maramba donna ta prince ye nin kɛ karisa ye nin kɛ yan fɛ samasegu ko ta nin bɛɛ lajɛlen a nafa a bɛ se maa minnu bɛ k'a kɛ de ma parce que u b'a dɔn u bɛ k'a kɛ kun min na n bɛ hakɛto ɲini kɛ maaw fɛ n ye maa minnu tɔgɔ fɔ parce que n b'a dɔn k'a fɔ fana an n'u caman bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ surtout prince an yɛrɛ ka denmisɛnnin ɲuman don yan donc n bɛ hakɛto ɲini k'u fɛ parce que baara bɛ n'a degun don bɛɛ lajɛlen n'a fɛɛrɛ don n'i ye bɔlɔlɔ sanfɛla ta bi cybercriminalité fana ye baara caman kɛ a la nɛniniw tun bɛ kɛ yan burujaliw tun bɛ kɛ yan jajuguw tun bɛ bila yan kɔkanmɔgɔw bɛ se k'a kɛ dɛ nka n'i kɔni bɛ Mali kɔnɔ n'i y'a kɛ dɔrɔn dagabana adama i ni adama bɛ ɲɔgɔn ye jagarija kɛnɛ kan adama fana ye fɛɛrɛ min tigɛ Amara fɛɛrɛ 3 de bɛ adama fɛ yen i ye waliya kɛ waliya min tɛ faamu Mali fɛ ani Mali tabiya ni Mali foyi tɛ taa i siɲɛ fɔlɔ a b'i wele k'i bilasira ka kangari da i ye ka sira yiri la o bɛ kɛ mɔgɔ caman fɛ olu bɛ tila ka t'u ka so maa tɛ bɔ o kalama cybercriminalité b'o o kɛ filanan ye mun ye i ye ko kɛ i ye dangari jamana na i siɲɛ fɔlɔ don o i siɲɛ misigara jalati don o i bɛ wele i bɛ ɲininka i bɛ bila kɛrɛfɛ yanni ka kiiri cɛ sabanan ye mun ye i ye Amara nɛni a ma jɛn n'a ye a ko k'a ka hakɛ a taara pool la u b'i wele u b'i ɲininka i dalakan na n'i ka preuve b'i bolo i bɛ t'i ka so ni preuve t'i bolo fɛn 2 don i ye Amara min nɛni a ko a yafara ko n fili dɔ a banna procureur ta bɛ da ye n'a ko a ma yafa sariya bɛ taa n'a ka baara ye cybercriminalité bɛ ka baara kɛ tan wa n b'a dɔn mɔgɔ caman ba tulo bɛ an na nin yan Bamakɔ kɔnɔ bi u welela sutura la u ma lebu u ma lajaba u ma wayiba u ma foyi k'u ɲininka ka tila k'u bila ka t'u ka so a caman ba a bɛ jeli la a bɛ fɔlikɛla la a bɛ comédien na a bɛ karamɔgɔ la a bɛ maa sugu bɛɛ lajɛlen jagokɛla ni fɛn bɛɛ a bɛ kɛ sutura la a maa tɔgɔ tɛ bɔn e fana bɛ ko ɲini na dɛ n'an ye maaw tɔgɔ fɔ adama b'an yɛrɛ wele koyi ɔhɔ n'o yɔrɔ don donc sɔgɔmada in na an bɛ nin fɔ an fana ka bɔlɔlɔ tɔnɔ sɔrɔ ten nafa min bɛ a la an k'a lajɛ an ka se k'o sɔrɔ yanni sariyaw ka sigi a kan kosɛbɛ parce que sariyaw sigili daminɛna jɛkulu dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko APDP maaw tɔgɔla kunnafoni minnu bɛ bɔlɔlɔ sira kan k'a kɔlɔsi maa wɛrɛ kana ta ka ko kɛ ni a ye bi olu kɔni ye fɛɛrɛw tigɛ minnu bɛna ni application ye Mali jamana kɔnɔ minnu b'a fɛ ka video surveillance sigi u ka yɔrɔ la Amara a bɛɛ lajɛlen wari dan tigɛlen don n'Ala sɔnna a ma peut-être dɔgɔkun in kɔnɔna na an n'u ka maa bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ pour que ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye sɔgɔmada in na nin y'an donkan i b'i bolo yɛlɛma n'an ye yanni an ka segin ka na an ka kunnafoniw kɔnɔ. Wolomasiri tabaw yanni olu cɛ fɔlɔ furancɛla fanga ɲɛma ale ye sɛbɛn 2 ta kunu sɛbɛn fɔlɔ n'o ye décret fɔlɔ ye o bɛ tali kɛ jɛkulu sigili la sa jɛkulu min ni o ka baara bɛna bɛn charte nationale pour la paix et la réconciliation o sigili la an ka jamana kɔnɔ furancɛla fanga ɲɛma kɛlen ka sariya sunba lajɛ transition ale charte k'o lajɛ sariya kisɛ min bɛ yen n'o kɛlen don ka charte la transition sigi sen kan o bayɛlɛmalen ko a bɛna min sigi sen kan k'o ye jɛkulu ye
jɛkulu min ni président yɛrɛ ale yɛrɛ y'a laɲini k'a fɔ ko commission min bɛna sigi sa ka se ka sɛbɛn dilan sɛbɛn min bɛna ni bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn an ka jamana kɔnɔ sɛbɛn sigirinden filanan min ye u ka baara ye k'a kan ka tali kɛ mun na u kan ka ɲɛbila sɛbɛn de dilan bɛn ni kelenya o sinsinni na an ka jamana kɔnɔ yaasa ka na o yira jamanakuntigi la jamanakuntigi fana kan ka o sɛbɛn in minɛ sa k'o lajɛ baara min bɛna se ka kɛ ni o ye u ka sigirinden filanan bɛ tali kɛ mun na sa maa minnu kan ka ye jɛkulu in kɔnɔna na n'u ka baaraw kɛcogo min ye maa mafalenw ye n'a b'a fɔ olu ma ko experts olu dɔw bɛ taa jamanakuntigi yɛrɛ fɛ sa ani maa minnu bɛ yen n'olu bɛ baara ninnu kɛcogo ɲɛdɔn ko in hukumu kɔnɔna na wolomasiri tabaw olu na ye a ko la yaasa a ko ka se ka kɛ ka ɲɛ maaninfinw olu fana ka hakɛw ka se ka bɛrɛbɛn a kɔnɔna na min ye jɛkulu in ye sa k'a kan ka kɛ maa 10 ani a kan ka tile 15 de kɛ baara la baara min ni o dilen no a ma ka baara mana ban sa o man ka tɛmɛ fiyewu kalo 2 kan kalo 2 min kɔnɔna na min ye jɛkulu in ye a kan ka na ka rapport k'o di jamanakuntigi ma o rapport dili hukumu kɔnɔna na sa Amara a yirala k'a fɔ ko min ye commission in ye a kan ka a ka ɲɛbila sɛbɛn de di jamanakuntigi ma n'o ye avant projet ye o tɛ ɲɛbila sɛbɛn sa wa ani projet tɛ kelen dɛ n'ale y'o di jamanakuntigi fana b'o minɛ sa k'o lajɛ ka sɔrɔ ka taa n'o ye conseil des ministres la n'olu y'a fasiri k'u ka faranaw fara la k'u ka kɛfɛnw k'a la u bɛ taa n'a ye CNT la ni CNT y'a ta tuma min o y'a kɛlen ye projet ye o y'a kɛlen ye texte ye min ye o ko in ye sa yaasa ko ka se ka o sigi sen kan sa min ye jamanakuntigi yɛrɛ ye ale y'a ɲini sa k'a fɔ ko maa na sigi sen kan yaasa min bɛna na nin ko in kɛ maa minnu bɛ yen sa n'olu kan ka nin commission in baara kɛ u ka musaka ko an'u kan ka fɛn fɛn kɛ sa olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna kɛ maa fɛ sa n'o ye président yɛrɛ nagakɔrɔmɔgɔ min ɲɛsinnen n'a ka musaka ko ma min ye décret in ye k'ale fa sirila juillet kalo tile 28 jamanakuntigi ale fɛ o hukumu kɔnɔna fana jamanakuntigi ye décret filanan fana ta décret min ni a ye constitution jateminɛ ka charte jateminɛ min ye charte yɛrɛ bayɛlɛmali sɛbɛn min kɛra k'o fana jateminɛ k'a ye maaw ta sa sigirinden fɔlɔ la maa minnu bɛ yen bi n'olu kan ka charte avant projet réconciliation sigi sen kan a maa fɔlɔ n'o y'a président ye o ye Usumani Isufu Mayiga ye rapporteur général ye o ye Boubacar So ye rapporteur général adjoint o ye Ablaye Nantume ye maa minnu bɛ jɛkulu in kɔnɔna na sa o ye Jérémy Kulibali ye Baba Dakono Ali Tunkara Alkali Abi Boubacar Sise Dazia Mint Salam Soumeila Sanogo Omar Kamara Faroukou Sila Ismaila Samba Traoré Lala Azara Mint Touani Atayer Ag Iknan Gaussou Drabo Nchi Laiko Traoré Mama Kouate Adama Sango Alassane Suleiman Conte Marie-Thérèse Dassogo Ibrahima Ndiaye Fatim Sidibé Zahara Alassane Yamsa Kamara Célestin Davele Gabriel Poudjougou Issa Ismaila Sissé Moussa Djire Ibrahima Soumano Ote Ibrahima Soumano Isawa Mamadou Jamtani Moulay Al-Khalil Askofare Abel Jara Sheikh Ne Kamara oye maa ye sa maa minnu kɔni kan ka kɛ jɛkulu in kɔnɔna na Amara maa 50 ɲɔgɔnna sɛbɛn fasirila maa min fɛ sa o ye furancɛla fanga yɛrɛ ɲɛmaa ye colonel Asimi Goita Amara n'i ye nin jateminɛ ni maa tɔgɔ fɔlen filɛ nin ye ni Baba Dakono yɛrɛ ni Gawusu Darabo bɔra la ne ka jate la dɛ a bɛ se ka kɛ maa wɛrɛw bɛ yen maa 50 in na a tɔ bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ dialogue ale baaraw ɲɛnabɔli ko hukumu kɔnɔna na nka anw ye min faamu n kɔrɔ de dialogue yɛrɛ tun kan ka baara min kɛ a ma se k'a ɲɛnabɔ sisan jamanakuntigi tun bɛ min nɔfɛ dialogue la o de laɲininen ye nin ye sisan maintenant dialogue fana kɔnɔna na recommandation minnu kɛra jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko sincère ANR komi bi ni baara minnu kɛra Mali kɔnɔ o bɛ di olu de ma olu k'a jateminɛ k'a lajɛ a na kɛ olu n'a lajɛ dialogue fan minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka lawaleya k'olu kɛ nka nin kɔni ni ne kɔni kun ye dialogue kun yɛrɛ wa nin na mɔgɔ ka mandat ko kuma tɛ fɔ nin na mɔgɔ ka délai de transition ko kuma tɛ fɔ nin na a ye jala di mɔgɔ ma o tɛ fɔ nin na nin ye accord d'Alger nɔrɔbila sɛbɛn de dilantɔ ye a kɛkun ye o de tun kan ka kɛ dialogue ka baara ye nka dialogue taara sira bɛɛ fɛ o ɲɛna o bilara ye
o baara o bɛna na lawaleya o bɛna na kɛ nka nin de sɛbɛn in de bɛna na ta ka bila accord d'Alger ale nɔ na o kɔrɔ sa dialogue recommandation kɔnɔna na Amara fɛn fɛn bɛ tali kɛ accord d'Alger ko la sa a bɛ n'a yɛrɛ sɔrɔ nin ko in kɔnɔna na ye maaw tun bɛ ka sira minnu ɲɛ furugufurugu tun bɛ maaw la ko minnu na hakili la président a y'a sanango k'a tila yaasa baara in ka se ka kɛ nka anw kɔni tun bɛ min fɛ u tun bɛ se ka nin di comité technique restreint dɔ ma Wage fɛ yen ka nin musaka ko k'o dɔgɔya kuma tɛ nin waati in na degun bɛ an kan o ka tɛmɛ ka bɔ yen maa minnu bɛ na nin baara in kɛ olu de fana caman tun bɛ dialogue la donc a ka ɲi ni kura ka fiyɛ maa kuraw kunkolo ka ye tagabolo kuraw ka ye baara taabolo la min bɛ se ka lafiya et puis jamana fana bɛ kisi kuma bɛɛ jɛkulu caman b'a mɔgɔ 50 a kɛra cogo o cogo hali n'a bɛ 2000 de d'u ma tile kalo a ma k'u kana tɛmɛ kalo 2 kan dɔɔnin don dɛ donc anw kɔni ka hakili la nin kun bɛ se ka to yen ka maaw ɲini komi mɔgɔ restreint dɔw ɲini u kun ka ɲɛbila baara dɔ kɛ ka na di jamana nka komi olu fana y'a ye tancogo in na an kɔni ka fɛla tun ye min ye et puis wagati dɔ fana kuma sera bi jamana ka bɔ nin ko ninnu fana kɔnɔ ten ko bɛ n'a wagati de don sisan an bɛ lawaleyali kɛnɛ de kan armée senna ka teli cogo min dɛ an bɛɛ kan k'an senna teliya ten de sisan yaasa jamanadenw ka hakɛw bɛ se ka dafa cogo min na n'o tɛ nin jɛkulu sigi in a bɛ jamana sɛgɛn dɛ parce que mɔgɔ dɔw bɛna na o sigi ka nin fana kɔnɔ tuguni o bɛ taa wolo mun na o lawaleyali olu fana bɛna na o ɲini ko f'u ka don o jɛkulu la tuguni mɔgɔ kelen minnu filɛ nin kɔnɔna na nin tuguni fana b'a ɲini tuguni ni nin sɛbɛn in banna olu de ka taa kɛ o lawale awara jamana in ma nɔgɔ dɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma Asimi baara b'i bolo anw politique maa minnu tun bɛ nin jɛkulu nin kɔnɔna na anw ka hakilina ye min ye dialogue ban gouvernement ka ci ka bɔ yen pewu an ka don o de tun y'anw ka jate surun ye nka komi a ma kɛ ten a ye dɔ wɛrɛ d'an ma tuguni n'o fana banna an m'an sigi ka dɔ wɛrɛ fana kɔnɔ tuguni ala ka hakili ɲuman d'a ma sɔrɔdasiw k'u ta y'u ka ko ye kɛnɛ kan dɛ DIRPA ɲɛmaa colonel major Sulemani Danbele ale y'a ka laadala kunnafoni di kɛ kunungo a ko min ye nin kalo in ye kalo min sara sa kɛ juin ko makama ma bonya kosɛbɛ k'a bɛ kunnafonidilaw fo k'u waleɲuman dɔn waleya minnu kɛra sa ko olu kɔni ye faamuyali kɛ a la kunu anw ma DIRPA kɛnɛ sɔrɔ nka min ye faso ka cakɛda ye olu ka maa tun bɛ yen Musa Jara ale ye min sɔrɔ ORTM maaw fɛ an ka jɛ k'o filɛ. Ni ye finitigiw ka kunnafoni di soba n'o ye DIRPA ye o ye a ka laada timɛ ka kunnafonidilaw wele kalo tɛmɛnen n'o ye juin kalo ye baara minnu kɛra a ye o ɲɛfɔ u ɲɛna u sera ka waleya fɛn fɛn kɛ da sera o ni a ɲɔgɔnna caman ma Musa Kone ale bɛna tɔ walawala an ye don kibaru tɔgɔ la. Nin kunnafonidin ye laadako ye jamana lakana kunnafoniko cakɛda DIRPA fɛ a bɛ sigi kalo tɛnɛn fɔlɔ ka ɲɛfɔli kɛ jamana wolomasiri tabagaw ka waleya kɛlenw kan kalo tɛmɛlen DIRPA ɲɛmɔgɔ ka laseliw la ko wolomasiri tabagaw bɛ lakana taabolo kura min kɔnɔ ko y'a to basigi yera juin kalo tɛmɛlen lakanako la Mali fan bɛɛ fɛ ka tɛmɛ kalo tɔw kan nka ko jamana fan dɔw fɛ jamanaden dɔw sɛgɛnna banbanci wale jɛkulu dɔw ka waleyaw kɔrɔ. Jenim n'o ye kufa ka mɔgɔw olu de bɛ an ka camancɛ sigidaw la donc u bɛ ka binkani kɛ population kan mun ye ko ka zakati bɔ u bɛ malo minnu la u bɛ ɲɔ minnu la u bɛ se ka misiw fana minɛ u bɛ baganw minɛ pour que u ka se ka u yɛrɛ balo cogo min na ayo n'i y'o ɲɔ yɛlɛ an ka kɔlɔsili y'a jira n'i y'o ɲɔ yɛlɛ c'est que u bɛ ka dɛsɛ de n'u ma se ka dɔ wɛrɛ kɛ parce que bibi in na finitigilakaw bɛ ka baara bɛɛ kɛ u bɛ wari sɔrɔ yɔrɔ minnu na u bɛ se ka transaction kɛ cogo min na ka wari sɔrɔ u bɛɛ bɛ ka tigɛ o la nin kalo tɛmɛnen na u ka bingani population kan o de cayala kosɛbɛ u ka bingani forces armées maliennes kan. Lakana sanfɛ fɛɛrɛw la ko wolomasiri tabagaw ye bɔko 240 kɛ minnu jateminɛw y'a yira ko banbanciw ka binkani wale kɔrɔlen cogoya la ko o sumaya la nka ko wolomasiri tabagaw ka ɲɔgɔn falen tuma na min tɛ ɲɛ u ka taamaw kɔ k'u ye degu dɔɔni sɔrɔ o waatiw de kɔnɔ ni mugujuguw donni ye u tɛmɛ siraw kan banbanciw fɛ. An ka finitigilaka caman minnu ye kalo 6 minnu ye san 1 ɲɔgɔn kɛ u ka sigidaw la pour que ka sécurité assurer
u caman seginna so nin kalo tɛmɛnen na n'an b'a fɛ mun ma relève kuma parce que relève kuma ninnu na a b'a sɔrɔ an ka troupe bɛ taama la mais n'i ye jateminɛ kɛ ɲinɛ relève bɛɛ kɛla k'a fɔ k'u nana jatigɛwale mɔgɔw nana ka na attaque directe kɛ an ka finitigilakaw kan u ma se k'o kɛ donc i bɛ taa sɔrɔ u sela ka mugujuguw de bila siraw la n'an ka mɔgɔw bɛ tɛmɛ u bɛ mugujugu ninnu exploser pour que ka dankari k'an na u ye attaque kɛ yɔrɔ kelen mun fana na o kɛla Menaka mara la où u y'a essayer ka véhicule piégé k'o fili ka na an ka relève kan mais depuis yɔrɔ jan u neutraliser la véhicule piégé ma se ka don an ka mɔgɔw la mais a souffle de cela ka mɔgɔ 3 mɔgɔ 4 ɲɔgɔn pana. DIRPA ɲɛmɔgɔ ma ɲina ka hakilisigi di lakanako cogoya kan sɛnɛkɛyɔrɔw la min b'a to sɛnɛkɛlaw bɛ se ka u ka sɛnɛ kɛ lakana kɔnɔ. Halisa a ye jamanadenw wele ka na kunnafoniya ɲuman ma min bɛ lakana sabatibagaw dɛmɛ u ka baara la. Ayiwa an y'a fɔ aw ɲɛna kunu o min ye Bamako cour d'assises ka laadala kɛrɛnkɛrɛnnen ni a bɛ fɔ ma sa ko session spéciale o baaraw o daminɛna kunungo cour d'appel la min ye ɲɛbila baara ye sa n'a bɛ fɔ ma ko cérémonie d'ouverture o kɔni kɛra dungo juguya ni yurugu namara ani ka faso nafolo ta kɔkan nafolo k'olu lana k'u bayɛlɛma k'u don an ka musakaw la ko ninnu bɛna tali kɛ o kɛlɛw la min ye baara in ye sa a yira k'a fɔ ko sɛbɛnba minnu kɔni bɛ a la n'olu y'a daminɛ k'o ye aéroport ko bɛ a la énergie ni jiko hôpital de Point G CICB o baara mun kɛra ka tɛmɛ nka CICB directeur min bɛ bi o ko tɛ dɛ directeur kɔrɔ don mairie sita kilita bɛ a la ani commune de procureur général près la cour d'appel de Bamako n'o ye Amadou Balobo Gindo ye ale kɔni ye i da don sɛbɛn ninnu na sa k'u fɛsɛfɛsɛ k'u kunnanaw fɔ maaw ye maa do min ye sɛbɛn 51 ye maa 181 olu de nɔ minɛlen no muso 15 bɛ a la n'i ye u y'a fɔ masa ko rôle spécial ye n'i y'a ko ta k'a jateminɛ sa ko a baaraw kɔni bɛna kɛ min ye ka taa se faso nafolo ma k'a ba dɛbɛ dun k'a kɛ i sago ye o kunnafoni minnu bɛ a la olu ye 18 ye min ye ka wale nafolo bɔ kɔ ka n'u don an ka jamana nafolo la ka se ka o bayɛlɛma n'a bɛ fɔ ma blanchiment o saba bɛ a la waleya minnu bɛ sa n'o ye ka ɲuman ta k'a yɛlɛma juguman na ka tila ka yuruku ni dunko juguya ta ka ɲɛsin jamana ma o ɲɔgɔnna 30 kan ka ye ko in na procureur y'a yira sa k'a fɔ ko nin kiiri ninnu minnu bɛna kɛ nin ye ko a kan ka kɛ magistrat minnu fɛ k'olu ye magistrat mafalenbaw ye ni ye session spéciale ye ale ni jɛkulu tɔ sigi togo tɛ kelen ye nɔminɛli minnu bɛna kɛ sababu kɛ sɔrɔ ta nasiraw fɛ min ye démocratie ye ale ko a ka ko ka kɛ ka se ka ɲɛ o de la sa o sariyaw hukumu hunu o baaraw hukumu kɔnɔna ni sariyakisɛw hukumu kɔnɔna na sa président de la cour d'appel yɛrɛ n'o ye Faraji Baba ye ale fana ko min ye nin waleya ninnu ye k'a bɛ jamana kumaniya fɛn caman ma min ye jamana tɔgɔ bɛ tiɲɛ politiki ko olu ko bɛɛ lajɛlen bɛ don ngalama na Faraji Baba ko n'i ye nin ko bɛɛ ta k'a jateminɛ sa k'i b'a ye k'a fɔ ko maaw yɛrɛ kɔni de bannen don maaya ma koyi ko n'i ye baara ninnu kɛcogo lajɛ dunko juguya ni yurugu min taara ka ɲɛsin faso nafolo ma k'a kan ka maa hakili ja mɔgɔ hakili wuli koyi ko n'o y'a sɔrɔ a m'a fɔ ko terroriste bɛ yen ko nin nson ninnu nin namaratɔ ni nin sonyɛnikɛlaba ninnu k'olu fana ye nafolo dun terroriste ye amara min ye cour président ye a ko a b'a ɲini sariyatigiw fɛ u k'u seko damayira bɛɛ kɛ nka maaw ka hakɛw olu tɔbɔtɔli kɔnɔna na baara ka se ka kɛ ka ɲɛ min ye Asasi ye ale tun bɛ Batoni tɔgɔ la ale fana ko dunko juguya ŋanamu ale ni kurutu ka jamana nafolo ta k'a bolo filala dun k'o bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen sɛgɛn i ye avocat ye o i ye juge ye o maliyɛn jalan gansan ko a degun ka bon olu de ka kosɛbɛ sabula olu de bɛ kumaniya u ka hɛrɛ sɔrɔ siraw ma ko o de la ale b'a ɲini kiiritigɛlaw fɛ u ka kiiri tigɛ nka u ka maaw ka hakɛw to de a ka kɛ sariya kɔnɔna na sariya min n'olu avocat olu jɔyɔrɔ bɛna kɛ o jɔyɔrɔ tali ye sabula maa nɔ minɛlen ni maa ma fɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen na amara min ye solonadonbaw ye n'o ye avocat ye o b'u bolo ordre ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko nin kiiritigɛ min bɛna kɛ k'o na fisaya kosɛbɛ Aissata Sy ko ale kɔni nana Batoni tɔgɔ la ko nka ko min bɛ bi
ko ye k'a fɔ fasoden ɲuman min ye kanabila ye min ye yɛrɛmabila ye min ye ko kɛcogo ye ko man ka to cogo si la maaw ka fili u yɛrɛ ma ko wa ko ni ye nin waleya ninnu dɔw ta k'o jateminɛ dunko juguya ni yurugu ko nin y'a san 100 yɛrɛ ye ko ni ɲɔgɔnko dɔ ma deli ka kɛ anw yɛrɛ fɛ yan fɔlɔ ko nka ko jateminɛw ka k'a la yaasa maa minnu kan ka nɔ bila olu ka nɔ bila maa minnu bɛ yen n'olu kɔni ni ko b'olu kɔ sa olu ka ko ka sɛgɛsɛgɛ min ye session spéciale ye Amara i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min a daminɛlen min filɛ nin ye juillet kalo tile fɔlɔ août kalo tile 30 a baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ cour d'appel la Bamakɔ yan yaasa ko ka se ka ɲɛdɔn min ye nin ko in ye k'a sigilen no sen kan cogo min ninnu ni magistrat tɔw tɛ kelen ye dɛ ne yɛrɛ ma fo n ka taa maaw ɲɛda lajɛ yɔrɔ in na fɔlɔ parce que anw yɛrɛ fana dɔɔni m'an kun ka ye o wari dunko mana fɔ e bɛ se ka e b'a dɔn ye n ko dɔ ye journaliste tɔgɔ fɔ poli la tɛ taa n kɔ koyi Segu mara la Jorokaw fɛ yen min ye kamalenin dɔ ye n'a si bɛ san 30 la u jɛra k'ale badɛmɛ dasi sibiri tɛmɛnen jama fɛrɛndan u ye ale minɛ k'a gosi Jorokaw fɛ yen Joro ni Segu ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 60 ɲɔgɔnko baaraw bɛ sen na u y'a jira k'a fɔ ko kamalen k'a bɛ jɛkulu la jɛkulu minnu bɛ taa bingali kɛ Jorokaw fɛ yen koyi ko san kalo 12 a bolo tɛ bi ka wuli wa n'a ye yɔrɔ min jɛ u bɛ n'o magasin ci ka taa n'a ye k'o de la ko jama kɔni y'a minɛ nka nin di sariya ye dɛ u tun k'a minɛ k'a di sariya tigilamaaw ma olu tun k'u ka baara kɛ o de ye sariya ye jama tɛ se ka fɛɛrɛ tigɛ a yɛrɛ ye ka mɔgɔ jeni o tɛ sariya ye o man ɲi i dimina cogo o cogo a tigi minɛ k'a ladi fanga tigilamaaw ma hakɛ mun mana sɔrɔ a ko la o ka se ka kiiri yaasa a ka se ka to a ka hakɛ olu fana ka se ka dafa labɛnsangakaw fɛ yen kamalenin fitininin dɔ ale kɔni y'i jija ko hali n'o y'a sɔrɔ a yɛrɛ joginna maa dɔw de nana sa ko f'olu ka taa n'u ka misi ye u ka jetura ye jetura in dun ale de bɛ sɛnɛ ko bɛɛ lajɛlen kɛ u ka kɔfolo kɔnɔna na ye babolo min bɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko labɛnsanga Ansongo mara la kamalenin fitininin n'a si yɛrɛ tɛ se san 22 ma ko bamananjawalekɛbaw kɔni nana ka n'u kangara u ye marifa sosoli kɛ k'a gosi a bosokolo bɛ ka taa tuma min na a y'i dulon o la koyi u y'a fofo a ni ka gɛlɛ tellement a y'i ja kaki ka juru siri a yɛrɛ sen na u ko ko n'a m'a to a n'a fa koyi misi in a tɛ sɔn ka taa ni misi ye misi fana o fana y'i lama koyi a ye juguw dɔn u b'o la tuma min na o bɛna ni tɛmɛsɛnnaw ye maa ninnu ye duuru don fiɲɛ na ka taa ko kamalen k'a ye u ka jetura kisi nka k'a fa bɛ mugura Amara ɲɛ b'a la kojugu tɛ bɔ dugu la gansan ni petinin kun b'i jɔ a jɔyɔrɔ n'u y'u ka du misi t'ale de k'a yɛrɛ fisayalen kununko a ko ko nin ma fisa baba ko ni a kun t'ale n'an ka misi ye ko finitigiw ko bɛɛ k'i to k'i jɔ i fasa ja dɔɔnin ko fana o b'a ko in ja minɛ Tomiyankaw olu ka sɛnɛkɛlaw u y'a jira k'u y'u ka sanji kun fɔlɔ sɔrɔ milimɛtiri 98 sanji o jiginn'olu fɛ yen dimanche su ko an da in tɛ dɛ k'a kɛra sanba de ye sɛnɛkɛla bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara sa k'an na baaraw daminɛ ten sa an kun ye laburu kɛ ka ɲɛbilaw kɛ ka binjugu tigɛ ka waati min kɔnɔ ko o de ye nin ye ko n'Ala sɔnna a ma ko nin na k'olu ma sababu ɲuman ye baara yɛrɛ tɔ bɛ sa u n'o daminɛ nin waati in kɔnɔna na Yorosokaw fɛ yen min ye musow ye kalan kɛra olu kunna min ye planification ale ko kɛcogo la u y'a jira sa k'a fɔ ko min ye muso 73 ani 800 olu minnu si bɛ san 15 ka taa se san 49 ma k'olu de kan ka sɛgɛsɛgɛ min ye CSRF min bɛ Yorosokaw fɛ yen ale ko k'u na kalo 1 kɛ nin ko in na sa ka se ka ni muso ninnu kɔni kunnafoni min ye baara in ye ko a kɛ kun ye yaasa musow ka maternité ko bɛ nɔgɔya cogo min musow jigi ko bɛ nɔgɔya cogo min na min ye kɔnɔmaya waati lafiya bɛ se ka don la denw cɛ bɛ se ka janya ɲɔgɔn na cogo min na ko kalan min nana tali kɛ nin bɛɛ la wa min ye dugu musow ye o nisɔndiyara ko in na nka u ko ka kɔkɛw ɲininka dɛ a tɛ t'o kɔ koyi e bɛ furu la dɔ y'e wele ka sɛbɛn ta ka don e bolo e ko ko u ko k'u cɛw ɲininka dɛ olu kɔni tɛ ban nka ni kɔkɛw dama don a la on zone fini on zone tout n'an bɔra yen an bɛ taa san
Félicité Jara an b'a fo ale min ye yɛrɛmarakafo ɲɛmaa ye n'o ye maire ye muso min don a ka dulokikan ti minɛ ko sangaw fɛ yen u ka lycée min bɛ yen n'o ye lycée Yakuba Tarawele ye denmisɛnnin 231 minnu bɛ 10e la ka taa 11e na k'olu gɛnna ka bɔ lycée la koyi kunnafoni in dira lycée ɲɛmaaw fɛ ntɛnɛn tɛmɛnen n'o ye kunungo ye k'u y'a jira k'a fɔ ko maa ninnu gɛnna min na wa lycée ye san 3 sigi ye e b'i san 7 na i tɛ ka bɔ yen nɔ na maa tɛ ka ko dɔw gɛnkun kɛra u ye dɔw ta ye kabini u nana lycée la fo bi ɲɛmadaw kan nka u bɛna lycée musakaw ta ka taa n'a ye turuso nin fɛ u bɛna olu cɛ nka ha a san tɔw t'i ye ko o de sa o de maa filɛ nin ye olu de fara ɲɔgɔn kan maa 231 k'olu ka lycée sigi ko a ka ɲi ten wa nin ye yanni baki ka kɛ dɛ ko ni baki fana kɛra dɔw fana ka lycée sigi fana dan bi dɔn ko u n'olu fana fara ninnu kan wa ko min ye san 2023 ye salon ko ni lycée kelen na denmisɛnnin 500 o de gɛnna sabula u si tɛmɛna lycée sigi kan o bɛ kɛ yan fana o sinon cɛ anw kun bɛ kana kɛ fonctionnaire ye lycée de Badila la koyi parce que AEM ko an kun t'a fɛ k'a bila o a musakanin ka fisa koyi e bɛ internat gérer bon monsieur tɛ se k'i gɛn tuma bɛɛ surveillant b'i wele bon a y'a lajɛ han bon respond grève kana kɛ o bonyanin b'i kan o paseli côté jɔrɔ n'i sera 10e na i bɛ 10e kuruko kelen kɛ fɔlɔ i bɛ tila ka pa amara anw ye ko caman ye lycée ni kalan bɛ kɛ a ɲɛma n'a bɛ kɛ a ɲɛma n'i ye lycée kɛ i ni tɔw tɛ se ka kɛ kelen ye i ni tɔw tɛ se ka kɛ kelen ye i ni maa min ma lycée kɛ aw tɛ se ka kɛ kelen ye an ka barika don kalan na hali bi a taara sira o sira fɛ o yɔrɔ la sa Sikaso président ale taara yen ka taa min ye u ka université polyvalente ale kun fɔlɔ baaraw kɛ amara ko denmisɛnninw wulila ko k'olu ta dayɛlɛ koyi minnu kan ka tobili ni baara dege ni fɛnw kɛ gouverneur fana m'a bila dangirida la koyi u ka centre u ka conseil cercle o yɔrɔ kɔrɔ k'u ka kalan daminɛ yanni université ka ban olu ye kalan daminɛ maa 100 ni kɔ gouverneur yɛrɛ taara kɛnɛ kan kilasiw sɔrɔla ko wa ko minnu filɛ nin ye ni ninnu tilara a olu tɛ taa chômage la u yɛrɛ b'u ka baara dayɛlɛ u yɛrɛ ye donc an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka o ko fana ta an ɲɛ Salif Keita seko ni dɔnko ta nasira fɛ ale ni Mamadu Tumani Jabate n'o ye Sidiki kɔrɔkɛ ye olu ye London Stadium u y'o fa ko lahara bɔlɔngɛnɛ Mamadu Sidiki Jabate n'a ka kɔra Salifu n'a kan dumanba maa 80 o de tun bɛ ndolati kɛnɛ in kɔnɔna na k'a daminɛ sɔgɔma sa ko fo hi Salifu ko ni a kun famana farajɛla ma ko nka k'a filɛ nin ka nin min kɛ nin ye k'o bɛna n'a to ko don nataw la a ka baara tɔ minnu bɛ Lɔndurikaw fɛ yen a na se ka olu concert fana kɛ k'a tɔ tora 5 ye ko maa minnu ma yen sɔrɔ k'u k'u jija u ka taa wa min ye maa caman ye u ye Salifu dɛmɛ na i b'a dɔn Salifu kun donfini ye min ye Bɔgɔla Sidiki denkɛ n'o ye Madu ye ale tun bɛ bazɛn na u fila bɛɛ lajɛlen Salifu kɔni ka Bɔgɔla in kɔni Bɔgɔla ngirima ka nɛrɛ k'a jukɔrɔ Madu kun ka fini ye nɛrɛ ye an bɛ dugawu kɛ sa ko concert tɔ Ala k'a timɛ ko ɲuman di u ni silamɛw bɛɛ lajɛlen ma ye min ye Salifu ye i b'a jɔyɔrɔ dɔn kɔni i b'a jɔyɔrɔ dɔn président ka conseiller chargé de la culture de do Asimi a madame na ni ye artiste ye ni bɛ fɛ ka président ye i bɛ tɛmɛ Salifu de fɛ dɛ i bɔra jamana kɔ kan o i nana ka bɔ fɛ o bɛ yan o ni bɛ fɛ ka Asimi ye i bɛ taa Salifu Keita de fɛ yen dɛ o de y'ale ka baara ye an b'a fo nin waati in na a bɛ Anglais fɛ yen ko san caman a fama ne équipe nationale ma Salam Agishiru ko min ye an ka denmisɛnnin minnu kan ka taa Jeux olympiques la n'o olu si ma san 23 sɔrɔ k'u y'a wele o kɛnɛ kan a yɛrɛ ko k'a nisɔndiyara koyi sabula ale kun famana ka jouer faso fɛ ko nin na kɛ sababu ye sa k'i jɔ a jɔyɔrɔ la kosɛbɛ sabula banamisɛnw ale ni degekaramɔgɔw ka danayabaliyaw kun ye a sɛgɛn kosɛbɛ n'o tɛ ko ale ni Mohamed Kamara camancɛ ninnu
k'u ye Mali kunna wolo kosɛbɛ denmisɛnnin minnu taara jeux de la francophonie na n'u tun bɛ demi-finale la u ni Côte d'Ivoire kan ndolanci kɛra 1-1 n'a tɔ taara ban penalty temps na k'a tun b'o la wa min ye Coupe d'Afrique ye fana k'u jɔyɔrɔ bonyana o ko in fana na min ye kamalen ye ko jɔyɔrɔba b'a la nka ko a ka ndolanci de sa a fari ka magan tandisi ninnu bɛ ten o Jiru a b'a fɔ a ɲɛna sisan ko a bisimila Aigle olu ka banko ka kabalakaw olu fɛ yen Coupe d'Europe 8e de finale a tɔ tora 2 ye o tɛ bi ye sa wa Wurumani ale ni misitulɔ feerebaw ani nɔnɔtulɔ feerebaw Pays-Bas olu bɛ kari ɲɔgɔn na bi min ye Turki ye ale ni Autriche fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ olu 2 la sa o 4 na ni maa minnu sera olu na ɲɔgɔn sɔrɔ ka quart de finale ale dafa an b'a fɔ sa kabini Sibiri Allemagne ale se sɔrɔ Danemark ka 2-1 Suisse fana y'o 2-0 k'o kɛ Italie la coupe tun bɛ Italie min bolo Angleterre prolongation kɔnɔna la ale 2-1 kɛ Slovénie na Espagne ale 4-1 kɛ Hongrie la kunungo France ale 1-0 kɛ Portugal la 2-1 kɛ Belgique 1-0 kɛ Belgique la min ye Portugal ye ale 3 kɛ min ye Slovénie ye o ta kɛra fu ye ngɔyin sen fɛ dɛ k'i ka cɛ penalty jɛ kunu CC ou bien C7D CR7 CR in yɛrɛ kɔrɔ ye dɛ Cristiano Ronaldo k'a a ye penalty jɛ kunu prolongation kɔnɔna na nka penalty temps waati k'a y'a don o na kɛ Portugal France olu na ɲɔgɔn sɔrɔ wa n'i ye quart de finale fana jate minɛ sa i b'a ye k'a fɔ ko jumadon nɛgɛ kanɲɛ 18 Allemagne ale ni Espagne o kɔni ye finale ye o France ni Portugal o ye nɛgɛ kanɲɛ 21 ye samedi don Angleterre ale ni Suisse bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 18 Roumanie ni Croatie Roumanie ni Pays-Bas ani Turki ni Autriche ni min gagnera la olu ta ye nɛgɛ kanɲɛ 21 ye nin bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada na kunnafoniw la yani an ka kunnafoniw kuncɛ an b'a fɔ n ko Madu Sangare ni donsongonifɔla don ala y'ale ka kalifa minɛ a la kari tɛmɛnen janaja o kɛra u yɛrɛ ka dugu la Wasolo u ka dugu ye Gimbala ye min ye a ka cɛkɔrɔba ye sa n'o ye Yaya Sangare ye u taara a don o kɛrɛfɛla la dimanche nɛgɛ kanɲɛ 16 waati maa caman de taara kɛnɛ kan ngɔnifɔw bɛɛ lajɛlen min bɛ Mali kɔnɔ donso den n'a ba bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan ko ka dugawu don kɛ Madu Sangare peni ye ko ala ka a dayɔrɔ sumaya an n'an ka radio partenaires an b'olu fo radio Aba Yuwarukaw fɛ yen radio Bale Yanfoyila kɔnɔna na min ye radio Nostalgie ye k'olu maaw fana fo maa minnu fana bɛ yen n'olu b'an sɔrɔ Yuwarukaw fɛ yen n'o ye radio Aba ye Santoro k'olu fana fo RFM kura n'o o sigira Senga Zegwa olu fana ko olu b'an sɔrɔ nin waati cɛ a bɛ ka caya dɛ est-ce que an ma tɛmɛ 50 la n'ala sɔnna a ma an na radio ninnu lisi kɛ Seydou Sangare dugutigi k'an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn min ye coordinateur dugutigiw ka coordinateur don Bamakɔ kɔnɔna na min ye commune 6 o fana coordinateur don Sori Kɛmɛso k'a fɔ Maraka Samake colonel Siri Lamine Traoré Ezo k'an b'a fana fo bamanan ka taa se le jeune ma Cɔrnɔ Umar Asidjalo Boyina Babi Menakakaw fɛ yen Jaba Sidibe n'a bɛ Salilakaw ka sigi la k'an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn colonel Assa Badialo ministre de la santé et du développement social Siriman Bacili Ablaye Ɲagate Paris Ibrahim Tungara Paris Gawusu Traoré Paris ka taa se Sori Sako ma États-Unis Issa Konate États-Unis min ye Lucas Dakono ale fana bɛ États-Unis wolofaw fɛ yen fana sa an tɛ ɲinɛ olu fana kɔ an bɛ Papis fo ka taa se Ibrahima Sako ma min ye États-Unis ma Lamine Kokaina ale bɛ Las Vegas ka taa se Musa Traoré Bill ale ye Oyo gouverneur ye amara n'ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan kibaruya kura minnu n'an y'olu sɔrɔ an na olu da tulo kan ala ka tile hɛrɛ caya ala ka sababu ɲuman kan si ni kɛnɛ laban ɲuman ala k'a d'an ma ala k'an ka jamana kisi ala k'an ka jamana tanga